kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye janvier kalo tile 16 san 2019 kunnafoni ale labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. dɔgɔkun min n'u k'a ma semaine du développement durable ɲɛta sabatili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ale bɛna waleya Abu Dhabi Émirats Arabes Unis o kɔnɔna na n'a dabɔra kabini ntɛnɛndonya tɛmɛlen jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye bisimilali kɛ ministre min ni a ɲɛsin bɛ waati yɛlɛma o cogoya ma ni sigida lakanani Émirats Arabes Unis jamana tɔgɔ la a ye o bisimila. miliyari 2 baɲangu a n'a kunkanfɛn olu de bɛna labɔ yaasa mara cɛbɔ fanga minnu n'olu kan ka sigi n'an k'olu ma autorité intérimaire olu ka baarabolo olu bɛ se ka waleya cogo min na yaasa k'u ka dusumakasaya k'o dankɛnɛmaya ka ɲɛsin bataki dɔ kɔnɔ ko o waleyali ma comité de normalisation ko nɔrɔ mɔgɔw fɛ ligue de football du district de Bamako LFDB u ye taama kɛ kunungo dɔnkibaru kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka fama ka journal Bambara lamɛnli la. dɔgɔkun kelen baɲango ni o ɲɛsin bɛ ɲɛta jidile o waleyali ma n'an ko ma semaine du développement durable nanzarakan na n'o bɛ ka waleya Abu Dhabi Émirats Arabes Unis o kɔnɔna na n'a a dabɔra kabini ntɛnɛndonya tɛmɛlen jamana ɲɛma Mali tɔgɔ la Ibrahim Boubacar Keita ale ye bisimilali kɛ o bɛ ministre ko fɔ mun ɲɛsin bɛ waati yɛlɛma ani sigida lakanali ma Émirats Arabes Unis jamana tɔgɔ la n'o ye Dr Tani bin Ahmed Al Zewidi ye. a ko n t'i sɔrɔ cogo kura minnu n'olu kan ka waleya n'an ko ma énergie renouvelable k'olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ farafinna ka yakubayali la maa hakili cɛrinenw olu ye o kumaw k'o sɛbɛntiya o de kosɔn jamana fila in ma n'o ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ani ministre in Dr Tani Émirats Arabes Unis tɔgɔ la u y'u ka hakilinaw falen falen o taasiraw olu yakubayali kan ni o yɛrɛ ye kumakan ye mun donna ba la kosɛbɛ u ka nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in sen fɛ n'o bɛ ka kɛ Abu Dhabi ale kɔnɔna na dɔgɔkun kelen baɲango kɔnɔ. miliyari 2 a n'a kunkanfɛn o de bɛna labɔ k'o bila mara cɛbɔ fanga mara waleyabaw olu bolokɔrɔ n'an ko ma autorité intérimaire u se k'u ka baarabolo k'olu yakubaya cogo min na n'olu bɛ ka sigi sen kan. ni kunnafoni dankɛnɛmayara gouvernement fɛ kunungo a kɛra baara dayɛlɛ wagati n'a bɛ ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ a bɛ o kofɔ comité de suivi de l'accord n'o ye kulu min sigira accord kɔnɔ ko o waleyali kama olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ o senfɛ a ta ko 31 na a bɛ o kofɔ kumakan min n'u y'o don ba la o de ye tɔrɔmɔɲɔnko la dɛmɛ ɲuman de bɛ se ka ɲɛsin autorité intérimaire ma ani fanga ɲɛdama kura minnu kan ka waleya olu kan ka kɛ cogo di sariya sunba yɛrɛ jamana tɔgɔ la n'o ye constitution ye o kɔnɔ ko yɛlɛmali olu siraw kan ka taama cogo di marifatigiw ka marifaw minɛli u la k'u daga yɔrɔ kelen ka tila k'u bolo don mamɔgɔnya baaraw la olu kan ka waleya sira jumɛnw fɛ wolomasiri taabaw olu yɛrɛ kan ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ u ka se ka lakana baaraw k'olu yakubaya nin kumakan ninnu u y'olu de don ba la. k'u ka dusumakasaya k'u dankɛnɛmaya ka ɲɛsin bataki kɔnɔ ko o waleyali ma comité de normalisation fɛ n'o ye konɔri ye ligue de football du district de Bamako LFDB bakuruba fɔlaw ye taama kɛ kunungo taama in a kuncɛ waati u ka maa ɲɛyɛlɛkɛ 3 u y'olu minɛ ka t'olu dala ɲininka wa kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ olu dala ɲininkalen kɔ wolomasiri taaba polisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 14e arrondissement a jirala k'u kana bilara u seginna ka t'u ka so u ko konɔri kun kan ka wale min kɛ a m'o kɛ a tun kan ka sariya min n'o bɔra ka biya kun kan k'o kɔnɔkow de lajɛ ko nka k'a ma kɛ o cogo la dɛ k'a kɔni sina k'a ka taabolo ta a yɛrɛ ye o taabolo dɔ bɛ jumɛn fɔ o de ye club dɔw jiginni ka taa ligue D la ko o de y'u ka dusumakasaya o de ye o yɔrɔ ye. Niger masakɛ Mahamadou Issoufou ani ministre ɲɛma Italie jamana o tɔgɔ la n'o ye Giuseppe Conte ye u ye foli ni tanni u y'o kɛ kunungo ɲaame kɔnɔna na ka ɲɛsin wulikajɔ min n'o kɛra jamana fila in fɛ Italie ani Niger tunkarange olu ka lahalaya la
yaasa u ni bɔnɛli kɔgɔji sanfɛ dan bɛ se ka sigi o la cogo min na wulikajɔ ninnu ale dabɔra kabini san 2016 baaraɲɔgɔnya Niger jamana ani Itali jamana u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sira caman fɔ mun bɛ dɛmɛɲɔgɔnya siraw fɔ yaasa tunkaranke minnu n'olu bɛ sa ji sanfɛ ni a bɛ taa fɔ maa 100 ani maa 50 bɔɲɔngo la san 2016 jatedenw kɔfɛ dan bɛ se ka sigi o la cogo min na. Chrétien diinɛ ɲɛma pasteur Evan Mawarir ni ale ye wulikajɔkɛla ye jamanadenw ka faraɲɔgɔnkankulu olu tɔgɔ la n'o ye société civile Zimbabwekaw fɛ yen ko tigɛ dara a kan. Tigɛ dara a kan olomasiri taabaw fɛ a dagayɔrɔ la Harare tile 3nan o wulikajɔw olu kɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ jamanadenw fɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ yɛlɛna k'u ka dusumakasaya k'o daŋɛnɛmaya o ɲɛkɔrɔ tigɛ dara ale kan k'a sababu kɛ ale bɛ o wulikajɔ kulu ninnu ale bɛ o kɔnɔna na. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la sini fana ye don dɔ ye a n'a lahalaya don ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don a man gɛlɛn www.malizoom.net an na maraka fama ka journal Bambara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni tɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.